An balimaw an bɛ aw fo ka kumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa ka aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ an ko aw ma ko aw danse bi kunnafoni kumabaw la lakanabaliya barika ka bon nin waati ninnu na kosɛbɛ Kemasinna mara la sɛnɛkɛlaw kɛmɛ ka gɛlɛya caman lase olu ma an bɛna laseli dɔ sɔrɔ kunnafoniw daminɛ la ka jira fana k'a fɔ ko samatasɛgɛw ni ɲɛmɔgɔw b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ jalatigi ɲakili kɔfɛ samatasɛgɛ caman olu y'a jira k'a fɔ ko olu fana bɛna dɛmɛ don u ka jalatigi ma mɔgɔ bɛ se ka mun faamu a ko la an bɛna laseli dɔ sɔrɔ ni kibaru laban na limanaw ka aw fo ko kura ye ko aw danse an ka jabaraniso Lidi Media sanfɛ walasa ka aw kunnafoni aw ni ce aw ka don o don timinadiya la an ko ten Kemasinna mara la i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ yen nɔ sisan kosɛbɛ lakanabaliya kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya caman lase sigidalamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni samiya daminɛ na sidon waatiw bɛ yen nɔ lakanabaliya jatigɛ bɛ mɔgɔ caman na ka se ka taa foro kɔnɔnaw na sabula jatigɛwalikɛlaw b'a la ka jatigɛwale caman k'o ta ka ɲɛsin sigidalamɔgɔw ma an ka nin seereya lamɛn min y'a kanu k'a tɔgɔ to gindo la tiɲɛ la halisa Kemasinna mara kɔni lakanabaliya kɔni a bɛɛ ka se ka ɲɛ Kemasinna cercle kɔnɔ sabu ka d'a kan an ye min fɔ ka gɛlɛya kuma bɛɛ fanga tigilamɔgɔw ɲɛ u kana fama an ka yɔrɔ ma ni dɔ taara o k'a sɔrɔ dɔ bɛ yen renfort dɔ kana taa k'a sɔrɔ fɛn tɛ yen sisan Bamanji ninnu u sɛgɛn k'o kɛ waleya la tuguni u y'a dɔn sisan kɔni fanga tigilamɔgɔw ye sigida bila sisan u wele ka baara jugu fɛ kunun ntɛnɛn juillet kalo tile 8 Sule ye commune dugu ye Surasiw ye dugu bila Lazara u renfort taara so Lazara tɛmɛnen ka 17h la u nana ka na mugu jugu bila ka jigin Sule dugu kɔnɔ bombe jugu don marifa jugu don fo sigiyɔrɔma 3 nka Ala barika kɔni na baasi mɛ maa sɔrɔ Sule dugu kɔnɔ ni dama fara kɛtaw kan ka base turu ka kan turu Masina bakɔla la ka patrouille fanga bonɲɛ sɛnɛ kɔni a kɛ man tuguni sabu ka d'a kan samiyɛ b'a caman jɛra an bɛ yɔrɔ min na danni b'a a taa ni firafili la n'a fɔra lakanabagaw minnu kɔ don yɔrɔ min na Bamanjiw b'u k'u minɛn ta o nɔgɔnin fɛ o b'a jira ko sɛnɛ kɔni k'a dabila kɔni o latigɛra k'a kɛbaliya latigɛra Masina kɔni mara an jigila bɛna misɛnya sɛnɛko la sabu ka d'a kan bɛɛ ko nisɔndiyara lakanabagaw ka baara la nin waati kofɔlen nin waati tɛmɛnen na sisan bɛɛ ko nisɔndiyara baara kun bɛ ka kɛ a ɲɛ 40 ma nka comme kɔni ye kɔsɛki ta kɔni a maa bila dagirindara dɛ maa jugu maa bila dagirindara terisi maa bila dagirindara lakanabagaw sɛgɛra kunun ntɛnɛn kelen o ntɛnɛn kelen Lazara tinga 17h fɛn jɛra u nana ka na Sule ye commune dugu don u nana ka na mugu jugu bila ka jigin mugu jugu min ni maa t'a si dɔn n'a dama tɛmɛnen don a ka forondo dugu kan fo sigiyɔrɔma 3 Ala barikara fɛn kɔni bɛ maa sɔrɔ Sule dugu kɔnɔ an kɔni min ɲini fanga fɛ Masina bakɔla kɔni tiɲɛ na ni Surasiw kɔni famana terrain kɔni kan o b'a yɛrɛ k'an ka sɛmɛni kɛ bala kɔni o latigɛra dɛ sabu ka d'a kan sɛnɛ b'a tan fila feere la danni kɔni a b'a cɛman jɛra n'a fɔra ko terisiw tilara kɛ janfa baaraw daminɛ o nana bɔ ne fɛ Surasiw b'u kɔsɛgi o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ tiɲɛni bolo da tiɲɛ ka bisa dɛmɛ fara kɛtaw kan Masina mara kɔni a tiɲɛna dugu kɔrɔlen minnu wulila olu m'u sigiyɔrɔ sɔrɔ kabini novembre ani septembre ka na novembre a dugu minnu wulila o kelen m'a sigiyɔrɔ sɔrɔ n'a fɔra minnu ye b'u sigiyɔrɔ la olu tɛna lafiya k'u t'u sigiyɔrɔ la baganw cɛra feerekɛlaw cayara balo dɛsɛra mɔgɔw bolo n'a fɔra ɲinan sɔmiya k'o tɛna kɛ tiɲɛ na a bɛ kɔngɔ don jamana kɔnɔ a bɛ kɔngɔ don sigida la n'an m'a lajɛ an jigila misɛnyara fanga kɔni an jigila misɛnyara wa tiɲɛ na an jigila misɛnya cogo o cogo o t'a to an bɛ bɔ an bɔ kɔni kɔ sabu ka d'a kan ni gɛlɛyabaden anw bɛ ka sɔrɔ nin bɛ k'an sɔrɔ sabu ka d'a kan an ko mun na an bɛ bɛnkan ta ko n'an bɛ bɛnkan ta an kɔni tɛ lafiya an tɛ sɛnɛ kɛ dugu dɔw wulila bɛnkan ma gɛlɛya fɛ dugu dɔw b'u sigiyɔrɔ la gɛlɛya kun kan ka fo bɛnkan an fɛnɛ ko an tɛ bɛnkan na an ko an tɛ bɛnkan na an bɛ Asimi kɔ an bɛ Surasiw kɔ nin o la nin gɛlɛyabaden bɛɛ bɛ k'an sɔrɔ k'an tɔn sigiyɔrɔ la bagan dɔw cɛra dɔw bololangolonya dɔw balondanyara o bɛɛ y'a ta an ko an bɛ Asimi kɔ an ko an bɛ Surasiw kɔ o ye baara ta an b'a ɲini aw fɛ fanga tigilamɔgɔw a y'an yɔrɔ filɛ a y'an yɔrɔ filɛ dɛ sinɔn a gɛlɛyara a y'aw se kɛ nka halisa wasa ma sɔrɔ dɛ halisa wasa ma sɔrɔ Kemasinna cercle kɔnɔ dugu kɔrɔlen wulila u m'u sigiyɔrɔ sɔrɔ dugu min yɛrɛ k'u ti bɛnkan ta olu ni tɔɔrɔ dan Mali ni Burukina ni Niger ka fara ɲɔgɔn kan kulo n'o ye AES Alliance des États du Sahel olu y'a kanu ka bɔ CEDEAO kɔnɔ u y'a ko sɛmɛntiya n'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛba n'o ye sommet kɛko fɔlɔ ye min senfɛ o sariya caman ta min bɛ kulo in sigili baaraw sɛmɛntiya
i b'a ye o kelen CEDEAO fana ye ɲakili dɔw boloda minnu ni olu bɛ se ka an sɔrɔ ni ɲɔgɔn faamuya ma sɔrɔ a ko la fewu. Jago sira kan an bɛ se ka mun faamu nin ko la, an ka Sulemani Konate Bakɔrɛ ale ka ɲɛfɔli lamɛn, ale jagokɛla min bɛ taa minɛnw ta Mali kɔfɛ ka na. 2021 daminɛ wagati u ye sanction min ta an ka jamana contre la n'o ye Mali kelen dɔrɔn ye. O ye gɛlɛya caman de lase jagokɛlaw ma. Bon a kɔfɛ nin décision ninnu nana ta 2023 in kɔnɔna la k'a fɔ ko jamana saba in b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka k'u yɛrɛ ye. Parce que an bɛ dynamique min kɔnɔna la o de ye c'est à dire que jɔnya juru dɔ de bɛ an ka jamana ninnu kan na occidentaux fɛ, marabagaw fɛ, an b'a fɔ ten. Bon pour que an ka bɔ o jɔnya juru kɔnɔna la, a gɛlɛyantan tɛ o. Jamana kuntigi transition ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ y'o fɔ u ka jamanadenw ye. K'an b'an jɔ an yɛrɛ ye ka décision ta k'an jɔ an yɛrɛ ye ka gɛlɛyaw ku, walima an bɛ siran an bɛ to yira la an bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye. Bon option filanan in de diyara jamanadenw fanbaw ye. Jamanaden fanba bɛɛ ka hakilina ye an ka jamana bɛ se ka bɔ san 50 ka jɔnya juru kɔnɔ cogo min na, an ka jamana ressources ani an ka jamana nafasɔrɔ siraw u bɛ se ka jamanadenw nafa cogo min na. Parce que n'i ye jamana saba in bɛɛ lajɛ, uranium bɛ Niger, sanu caman bɛ anw ka dugukolo jukɔrɔ yan. Burkina fɛnɛ ressources minnu bɛ yen, a tɛ ka jamanadenw nafa o. Anw ta y'a la a bɛ bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ a bɛ fɔ ko nin bɛ nin yɔrɔ dugukolo jukɔrɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na, mais a nafa bɛɛ bɛ taa marabagaw de fɛ yen n'o ye marabagajuguw ye. Donc AES ko in an b'a soutenir 100% k'an ka autorité de transition saba bɛɛ lajɛlen k'a f'u ɲɛna u ye kuma min fɔ k'a f'u ye décision min ta ka u ka responsabilité ta histoire ɲɛkɔrɔ. An bɛ Ala deli a ka ɲɛ u bolo, o de ye jamana saba in bɛɛ ka hɛrɛ ye. U y'a fɔ cogo min na tubabukan na c'est un chemin de non retour. Sira min don n'an y'a minɛ ka ban segin kɔ t'a la an bɛ taa de. Donc gɛlɛyaw kɔni b'a kɔnɔna la i n'a fɔ o gɛlɛya fɛnɛ ni CEDEAO ko ye décision fɛn o fɛn ta an sigilen don n'o ye. Ni gɛlɛya fɛn o fɛn yera AES jamanadenw kan o kɔnɔna la o gɛlɛya c'est réciproque o fɛnɛ bɛ se CEDEAO jamanaden tɔw ma. Parce que sanni feere bɛ an ni CEDEAO jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a tɔgɔ ye di transaction financiers b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o cogoya la. Donc ni CEDEAO ye décision minnu ta gɛlɛya tɛ dan AES jamana saba in dɔrɔn ma, a gɛlɛya dɔ bɛ se CEDEAO jamana membres bɛɛ lajɛlen ma. Bon mun ye wariko ta fanfɛla ye ani CEDEAO yɛrɛ ka avantages CEDEAO kun kɛlen don ka nɔgɔya sira minnu kɛ papiyew kan k'a fɔ k'o bɛ kɛ communauté ouest africaine kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ o tɛ ka appliquer mais Mauritanie tɛ CEDEAO la o. Donc coopération minnu b'u ni Mauritanie cɛ o ɲɔgɔnna de bɛ kɛ u ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn. La Mauritanie fɛn bɛɛ olu b'u ka jamana gérer bi cogo min ka d'u ye u ka hakilinaw kan. Je pense que diplomatiquement ani ni jamana minnu bɛ frontière la gɛlɛya wɛrɛw tɛ yen. Ni décision min tara i b'a sɔrɔ o bɛ ta Mauritanie kan cogo min na Mauritanie fɛnɛ b'o ta a voisin kan o cogo la. Jagoko sira kan a bɛ se ka gɛlɛyaw lase mais nɔgɔya de b'a kɔfɛ an ka hakilina la. Port tɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ mais an ka minɛnw bɛna port minnu fɛnɛ fɛ o portw bɛ nafa de sɔrɔ an ka minɛn transiteli la. Donc partenariat min don gagnant gagnant de don. An ka minɛnw bɛ na port minnu fɛ nin u bɛ transiteli min kɛ o portw la wari de bɛ sara. Donc o cogoya kelen na ni u ye gɛlɛya wɛrɛw ta k'a ɲɛsin o musakakow ma k'a fɔ ko parce que an ka jamana saba in bɔra CEDEAO la an ka minɛnw bɛ se ka na jamana wɛrɛ fɛ mun tɛ CEDEAO la i n'a fɔ Mauritanie ɲɔgɔnna frontière b'an ni Mauritanie cɛ. Donc u yɛrɛ b'a ye fɛnɛ u ka nafa dɔw de u ka intérêt dɔw de menacelen don économiquement. Parce que an ka minɛnw bɛɛ bɛ bɔ minɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ la n'a bɛ tɛmɛ u ka portw fɛ o bɛ wari hakɛ minnu na don u ka port kun san kɔnɔna la olu yɛrɛ b'o da dɔn. Donc u ye gɛlɛya dɔ ta ka sigi o sira fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ yen siraw bila an bɛna Mauritanie fɛ. N'u ye dɔ fara musakaw kan o de ye ka gɛlɛya dɔ ta k'a sigi
anw kan parce que ko an ka jamanaw bɔra CEDEAO la bon an fana ka faamuya la CEDEAO ni o ko ninnu man ka ye ɲɔgɔn ye sira la mais an sigilen don n'a bɛɛ ye parce que ni i ye décision dɔw ta ni jamana ɲɛmɔgɔw ye décision dɔw ta u ka jamanaw tɔgɔ la gɛlɛya minnu fɛn o fɛn mana y'a kɔnɔ an kan ka sigi n'a bɛɛ ye a bɛ kunbɛn cogo di an kan k'olu de anticiper o kɛcogo de fɔlen filɛ ni u y'u ka jamanaw fɛnw gɛlɛya ni jamana in saba bɛɛ minɛ an bɛ se ka na Moritani fɛ ka transiter AES jamana dɔ kɔnɔ ka taa na i n'a fɔ sisan AES ye Burkina Mali Niger ye mais tagalen ɲɛfɛ a bɛna kɛ confédération ye tagalen ɲɛfɛ ka abouti fédération na o y'a bɛɛ kɛlen ye jamana kelen ye donc Moritani tɛ CEDEAO la o an dun ka minɛnw bɛna Moritani fɛ hali sisan tuma dɔw la i b'i ka minɛn dɔw bila a bɛna Nouakchott port la i bɛ na n'a ye Mali la donc ni CEDEAO jamanaw y'u ka fɛn gɛlɛya port wariw gɛlɛya i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na depuis san damadɔ tɛmɛnen na dɔɔni bɛ ka fara a portw fɛɛrɛ kan o dun y'a ye an ma bɔ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ donc ni an bɔra CEDEAO kɔnɔ n'u taara dɔ fara a kan o fana tɛ bali an na mais ni jamana saba in bɛɛ kɛra jamana kelen ye an ka porte d'entrée bɛ kɛ Moritani olu ka port ye o bɛ wasa kɛ quoi. Dunanjiginsow ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'o ye Fédération nationale de l'industrie hôtelière du Mali olu ye jama dalajɛ kɛ walasa ka hakilijagabɔw kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ u kan ka sababu kɛ kuranko ye ani ka kɔn kuranko ye degun minnu b'u kan ka sababu kɛ Mali yɛrɛ lahalaya ye minnu kɛlen don sababu ye k'u ka baara gɛlɛya u bolo kosɛbɛ u ye jama dalajɛ kɛ ka hakilila fɔlɔfɔlɔ kɛ walasa u bɛ se ka bɔdaw sɔrɔ ɲɔgɔn ye cogo min na u ka ɲɛmɔgɔba ye Musa Baba Samake ale min fɔ ni jawula an k'olu lajɛ. Bon bi lasigi kun ye min ye d'abord an bɛ journaliste fo an bɛ hôtelier bɛɛ fo parce que an bɛ olu le ka bila la hôtelier an sira olu le ka bila la an bɛ ni atelier la maintenant bi lasigi kun ye min ye c'est pour que an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hôtelier ni restaurateur ka bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka se ka falen kɛ problème b'an da la n'o ye problème damadɔ ye comme mɔgɔ caman b'a kalama peut-être Mali caman b'a kalama depuis a ka ca ni san 10 ye bi hôtelier b'o problème hôtelier ni restaurateur a ka ca ni san 10 ye d'abord n'o kɛra coup d'état nana rébellion djihadisme n'o kɛra guerre nord la o nana n'o o sen fɛn hôtel caman datuguna hôtel caman ye problème sɔrɔ o bɔra yen tuguni bana nana n'a ye covid-19 o n'a to mɔgɔ si tɛna Mali la jamana yɛrɛ datuguna i y'a faamuya o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan crise institutionnelle ne y'a ye kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ni jamana caman y'i yɛrɛ minɛ Mali la o y'a to mɔgɔ si caman tɛna Mali la tuguni o bɛɛ y'a to jamana hôtel ni restaurant u ye difficulté sɔrɔ an b'o kɔnɔ n'i y'a jateminɛ san kelen ɲɔgɔn si a ka ca ni san kelen an n'a bila kuranko difficulté kɔnɔ kuranko problème kɔnɔ an bɛɛ de b'a kɔnɔ koyi Mali bɛɛ de b'a kɔnɔ je crois que quand même Bamako bɛ Bamako t'a dɔn Bamako ta caman b'a kɔnɔ an dɔrɔn tɛ dɛ mais an ta ka jugu parce que an ka baara bɛ kɛ kuran de la ni ko hôtel kuran don dɛ ni kuran tɛ yen hôtel tɛ yen n'est-ce pas la o hukumu kɔnɔ an ko bon an tɛ se ka to sigilen ta il faut an ka hôtelier bɛɛ lawuli an ka sigi hôtelier ni restaurateur bolo an sigi an ka se ka falenni kɛ an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la problème min filɛ nin ye an dala nin an b'a solution jumɛn sɔrɔ a la an bɛ se ka minnu fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u ka se k'a faamuya pour que u k'a dɔn an bɛ problème min kɔnɔ an bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ a la o de ye bi laseli sigili kun ye n'an y'an sigi sisan an bɛna jɛkulu saba de sigi jɛkulu fɔlɔ o bɛ charger sécurité la min ye sécurité tout ce qui est problème sécuritaire o bɛ charger la jɛkulu filanan o bɛ charger énergie ko la énergie kuranko o bɛ charger o la i y'a faamuya kuranko ni gɛlɛya min b'a kɔnɔ jɛkulu sabanan o bɛ occuper concurrence déloyale la concurrence déloyale ye min ye mɔgɔ minnu sigilen don ka hôtellerie kɛ wali ka location ka espace louer ka espace di mɔgɔw ma mariage ni
conférence ni fona parce que papier tout bolo ou te impôt sera état kan to gudo état ref na malaw parce que état sal tiambe état bolo état te impôt sera ya fa ane be impôt sera état mais état te impôt sera état manga en concurrence état fa be ka en concurrence ya fa et sal tiambe maison tiambe maison meublé tiambe c'est ça actuellement papier tout bolo on veut en concurrence ya fa parce que là o ye jakku sabanata ya fa o jakku sabanu nolu ko ka barake ambo beke gafe kele o tadi autorité ma ya fa o de autorité ma pour que ka ato ambe gele am ko ya fa apta di peut-être ministre ma apta di sentema apta di patronal pour ka do ambe gele am ko parce que na amafo na ma avec le problème ambe problème là déjà na autorité numbe na ma commence là avec le problème là parce que ore bi la sini Mali sama ta seka o gɛlɛya bɛɛ u ni ɲɛmɔgɔw cɛ a bɛ waati dɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya ninnu kɛra sababu ni jalatigi Amari Tarawele ale ɲagira Fédération Malienne de Football ɲɛmɔgɔw fɛ ka Senmɔgɔ Samata Sɛgɛw ka ndola can la fɔlɔ o kɛlen i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban in kɔnɔna na Samata Sɛgɛ caman fana y'u ka senkɔrɔmadow ta ka ɲɛsin Amari Tarawele ma mɔgɔ bɛ se ka mun faamu nin ko in na ani gɛlɛya bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di an ye ɲininkali kɛ Sulemani Kulubali Sule la ale ye kibaruya ye farikolo ɲɛnajɛ sira kan an ka ɲɛfɔliw lajɛ. An bɛ fɔ ka Lidi Media filɛbaa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ka se ka foli kɛ ka ɲɛsin u ma an ye k'a fɔ nin waati tɛmɛnen kɔfɔlen ninnu na n b'a fɔ gɛlɛya kɔni donna mun ye Mali farikolo ɲɛnajɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye équipe nationale ye an b'a bisikiya k'a fɔ mun ye coupe du monde éliminatoire baara minnu tɛmɛna n'o kun ye tile fɔlɔ ni tile filanan ye Mali kun bɛ ka Ghana ale bisimila ka tila sɔrɔ ka bɔ yan ka taa mun ye Afrique du Sud donc ka se ka taa dolantan kɛ mun ye Madagascar contre la Bamakɔ yan nɔ Mali ni Ghana Mali duguma sara cɛ 2-1 an b'a ye k'a fɔ o dolantan tile filanan baara minnu kan ka labɛn a labɛn cogo kɛcogo ma ɲɛ mun ye jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye ka pankuruko ta cogoya min na ka se ka taa Johannesburg ka se ka taa dolantan in kɛ an b'a bisikiya k'a fɔ équipe bɔra yan tɛnɛndon ka taa don ye mun ye tarata don min yɛrɛ donc an b'a fɔ mun ye tilela don to olu tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn dolanci kɛra o dolanci min kɛlen kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ Mali filani bi kɛ fu ni fu donc o de kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ an ka Samata Sɛgɛw olu kɔni ye bɔlɔlɔ minɛ kosɛbɛ u ye bɔlɔlɔ minɛ fɔlɔ ni bataki ka bataki bɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an y'a fɔ cogo min mun ye jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ye o tilara ka mun ye Samata Sɛgɛw senkɔrɔmadonba n'o ye supporteurs ye ka tila ka foli bila olu ma ka tila o bataki kelen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ mun ye dirigeants a sɛbɛnna cogo min an b'a fɔ ten ko olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ko sinon ko laɲini minnu bɛ kɛla ka ɲini balontanko la mun ye jaabi min bɛ ka ɲini k'o tɛna sɔrɔ o de kɔfɛ fana Fédération Malienne de Football ale fana ye bataki bɔ k'a ɲɛsin u ma ka ɲininkali kɛ k'a fɔ mun ye jalatigi k'ale wele mun ye tile 2 kɔnɔna la k'a ka se ka na u ka se ka na a dama ɲininka mun de y'u bila ni bataki kɛli la mun de bɛ u kɔnɔ u bɛ fɛ ka mun de fɔ laɲini ye jumɛn ye walasa kɔnkɔɲɔgɔn ka se ka kɛ cogoya min na o kɔfɛ jalatigi kɔni mana o jaabi nka o kɔfɛ an ye k'a fɔ a ye bataki kɛ k'a ɲɛsin Fédération Malienne de Football ma mun a b'a yir'u la k'a fɔ ko a bɛ baara min na baara min n'a bɛ baara min na a ka tɔn na donc k'a tɛna se ka o bila ka na kamasɔrɔ ko tɔn baaraw kɔni daminɛna o kɔfɛ mun ye fédération fana ye bataki bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ mun ye jalatigi Amari ko ale gulonnen don fɔlɔ k'a gulonnen fɔlɔ ka kɛnɛ a welela a ka se ka na jaabi min kɛ a ma se k'o jaabi kɛ o tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ juma tɛmɛnen an kɔrɔ mun ye Samata Sɛgɛw olu ye bataki bɔ u ye bataki min bɔ u y'a yira k'a fɔ mun ye u ka jalatigi n'o ye Amari Tarawele ko ale gulonnen min kɛra nin cogoya la ko ni Fédération Malienne de Football n'olu ma o gulonnen wuli k'olu kɔni bɛn'u yɛrɛ minɛ Mali équipe nationale naliko la an bɔra o bataki de kan donc an b'a yira k'a fɔ ɲuguɲugu kɔni bɛ ɲagaɲaga wuli an yɛrɛ ye ɲininkali caman min kɛ an yɛrɛ la fɔlɔ yala ni dolantanna ninnu u ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ o ye mun de ye u bɛ mun de nɔfɛ kamasɔrɔ bataki in bɔra a kɔnɔko ma faamu kuma sanfɛla de fɔra nka dugumala ma fɔ dugumala in ye jumɛn ye ɲininkali de bɛ kɛ mun de kɛra fédération ye baara jumɛn de bila sen kan mun ma ɲɛ fédération b'a la ka mun baara de kɛ n'o b'a la k'a to nin waati kofɔlenw na Mali taara se ka jaabi sɔrɔ mun ye faden kɛnɛ sanfɛla la
o ɲininkali bɛ yen nka bataki kɔni kɔnɔna la ni si t'a kɔnɔ o bɛɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ olu dɔgɔninw n'o ye U23 ye olu b'a la taa Jeux Olympiques la waati min kofɔli la minisiri yan'o cɛ ale y'a ka san kelen ɲɛnajɛ baaraw kɛ o kɛnɛ min kan a y'a fɔ ko mun ye voyage min kɛra ka taa Johannesburg n'o ye Afrique du Sud ye ko jamana nɔ don k'olu nɔ don ko fédération nɔ tɛ ko olu jamana k'olu de don ko nka a bɛ mun fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o jɔyɔrɔ o ye jumɛn ye bi k'a fɔ ko bi ko Mali mako bɛ dolantan la dolantan min bɛna jouer a faso fɛ ni kuma in bɛ kuma kɔrɔmaba fɔ kamasɔrɔ ni Samata Sako kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko minnu yɛrɛ minɛ équipe nationale ka nali la an bɛ bisigili kɛ k'a yira k'a fɔ kuma in kɔni tilennen bɛ olu de ma nka o bɛɛ kɔfɛ minisiri tilara k'a yira k'a fɔ n'u ye voyage minnu kɛra ko an kana o dɔrɔn ta ko sinon ko waati caman tɛmɛnen kɔfɛ fɛn caman kɛra minnu ɲɛna mais n'a fɔra ko fɛn kelen min jɛngɛnna ko an n'a bɛɛ kun cɛ n'o ye ko bɛ na ni gɛlɛyaba ye donc ko an ka hakili to o yɔrɔ la nka an kɔni an bɛ ɲininkali min kɛ sisan Samata Sako u ko k'u bɛ mun de nɔfɛ mun de man ɲi fédération ka baara jumɛn de man ɲi mun de b'a la k'a kɛ bi n'o man ɲi ɲininkali tɔ min bɛ yen kamasɔrɔ u dɛsɛlen don k'a fɔ o la i ye ɲininkali kɛ ko bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka ɲini ka sɔrɔ nin ko in na kamasɔrɔ u ye batakiw bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ an ye minnu ye n'u b'a yira k'a fɔ ko minnu yɛrɛ minɛ Mali ka dolantanw nataw olu kɔnɔna la bi an bɛ se ka mun fɔ dolantanna minnu bɛ yen bi wele bilal'u ma bataki dɔ la jaratigi yɛrɛ yira k'a fɔ ko u ye bataki min bɔ ko ale kelen tɛ ko n'a ma ɲɛ weleli bɛ kɛ o caman de kan ka wele nka an b'a bisigi k'a fɔ n'a ma ɲɛ e de ye équipe kɔni jaratigi ye ni weleli bɛ kɛ e de bɛ wele ka na lamɛn n'i bɛ fɛ ka maa min fara i yɛrɛ kan i n'o fara i yɛrɛ kan ka se ka na lamɛnni kɛ o de tun ye dɔ ye lamɛnni kɛkun tun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ degun bɛ Mali balontan kan bi an b'a bisigi a bɛɛ lajɛlen nimisi wasa yɔrɔ ye Mali équipe nationale ye n'a ye jɔnjɔn ta dolantannaw b'u ta sɔrɔ a la dirigeants b'u ta sɔrɔ supporters b'u ta sɔrɔ a la donc bɛɛ lajɛlen de bɛ nimisi wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna la donc ni problème bɛ yen n'o bɛ la ka kɛ sababu ye walasa an kana se ka nin coupe ninnu ta an kana se ka performance ɲumanw kɛ a ka kan ni degun bɛ yen u ka bɔ k'a fɔ nka an sigilen bɛ bi fo ka dolantannaw kɔnɔ u dɛsɛlen bɛ k'o bɔ laɲini bɛ se ka kɛ mun ye bi pour que ka nin ko bɛɛ ban Mali ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bi ne bolo fédération dolantannaw ale ni département des sports n'o ye jamana ɲɛmaaw ye olu de kan ka weleli kɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ sigi bi ka kuma bɛɛ ka n'i ta fɔ ni ne bɛ yen ni ne ma ɲi juma bɛ se ka bila bɛɛ ka dɔɔni bila ka dɔ ta yɔrɔ dɔ la k'a fara ɲɔgɔn kan an ka Mali bila sanfɛ pour que balontan ale bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Lebanon ɲɛfɔli de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaruw la kumaso kɔnɔ Andre Traoré Emmanuel Jara ani Daniel Pujugu olu y'an dɛmɛ baaraw sabatili la kosɛbɛ an b'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.